Emu nana soro kono na filera de la. Mami konomaro. Mami konomaro. Ne bolo ya fone na ke fein ke pour que kana sika konota. Me fein mena. Mami de konta to gori mami. O kono na filera de benena. Mami. Mama ko ne kono mante. Mami. Chine so ma yo nyumande. Docteur Su. Ne kono mado. Ibi yere. Emu fo. Bi balmaji. Mais nimna mu ngenere budo. Grand sœur ngoni seta koromsula. Mais nimna mu fu nsebula. Mena mu nge yere binayi. Mami ne Ça va. Ok. Lala. Abedi. Tutu la. Pour bashi konti. Bashi fiti. Tabarakallah. Bararo. Wala bashi fiti no. Awea. Ame bashi tana. D'accord. Ne kunye kuma mfiena. Ye mi fama ko. Lala le. Nko mami tumendo a. Mami. Mami. Nko longo na. Zara, mutaram. Mutaram chefe. Ila chejo. Dehado. Eni bengari mboko la alsa. Kate bo shishikele tanga sigina nyonko. Pourtant nduma ko ga. Awa ko ga. Ala ga kuno waya. Kuno nyere chira korom sobulu. John Lala. Lala ke. Anye. Okunu tene fela kubai. Anga bo okunu ko. Ni bwa kalifa re nyoko yi kunu. Bwa kalifa. Dongo wao. Ayra kale dingo kumaina. Akuma ko abena kuma nyefo misila. Ko misila ko ka duwa ko kai. Ala tigi garse ga dina tugumina. Igo mu wati la bani fene na di ngala nu chama be ka soro. O nu e din soro ali ibsiga demina do ka to ira bule ka me fene tiga wala. O ngo fene hakin nan kai. Bari ala te dindi mo do mangabe I kai dimba yatigi. O ali na mo mi din soro. Ko adopter ko be dimba be kapsa yana la ka dingu la tige. Ni bwa kalifa ira o kuma ka dingu. Ira nga ko kuma dingu. Mami ça va? Oui, ça va. Quand même. Quand faut-il? T'es une femme ça? Voilà. T'es resté en blat dans tu connais tu kasi nga tunu du. T'as au blat. Au ma. Kora ta ono ko ta nyongo mene ko. Mami t'es kasi nga tunu du. Ki se ta o ka jabala. Au te ko na ko ne ga na au blat. Aha.
cɛ ba lan mɛ bɛ ma ko tɛ ŋa cɛ cɛ n tulo b'a la du kɔnɔ ŋa cɛ k'i kɔnɔma don ŋa cɛ o ye ne ka cɛ ta e ko mun k'i kɔnɔma don kɛ o ye ne ka cɛ ta e ka cɛ de wa e ka cɛ yɛrɛ bɛ cɛ la cɛ la jango ko ka kɔnɔ da cɛ yɛrɛ la courage b'i fɛnɛ na ala ni n'a filiya fɛ hali ci wɛrɛ t'i la dugu kɔnɔ n kɔnɔma tɛ n jigitɔ de don n ka n tɔgɔ sɔrɔ i da o y'a fɔ cogo bɛɛ fa b'aw la ɲininkali sera o bɛɛ la mami ne tɛgɛ cogo bɛɛ yan walahi fɛn min e ka nin ko kɛ cogo min na sigi i kɔnɔma don a ko ma kɛ cogo cogo ne bɛ taa n ka cɛ ɲininka ayi a ko taara ka fɔ da ni mami tɔgɔ de bɛ mɔgɔw da kɔnɔ dugu kɔnɔ kununbɛ ko kuma a filɛ ka diɲɛ bɛ minɛ ka sɔrɔ ne papa bɔla ni kalama ne ni n ba man ta yɔrɔ fɔ jo ni Zara tɛ mɔgɔ si tɛ ne ka kɔnɔmaya ko in kalama dugu in kɔnɔ Zara kɔni tɛ sɔn k'a fɔ ko ale donna ne kan ka bɔ ni ne walayi bilayi Zara tɛ sɔn n bɛ taa Zara yɛrɛ kama sisan a ko tɛ to tantɔ dɛ walayi a dan bɛ kɛ nin ta ye mɔgɔ wɛrɛ t'a mɛn o kuma tɛ k'a lakale n bɛ taa Zara kama sisan o diyara n yɛrɛ de o diyara n ye bari sabu bɛ ne hakili sigi k'a fɔ ko dugu bɛɛ hakili bɛ ne la wallahi o diyara n ye dugu bɛɛ lajɛlen b'i ka kuma la ko Lala ye mɔgɔ ye Lala tɛ kuma nka ko Ala ma se ka den don i garisɛgɛ la ko den kɔni ne bɛ Ala bolo e de b'a ni limaniya da lajɛ hali bi nin bɛɛ bɛ bɔ a la n'i ka kuma mɛn i ka kuma mɛn a diyara n ye inshallah n'o tɛ gafu ye jɛnatigɛ kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma den nɔfɛ yan kɔnɔ gafu jumɛn Lala ɲɛ tana de denmisɛnninw ye kare kɔnɔna na n'a ye denmisɛnnin a b'o ci i n'a la cɛ ni tile farimaba in kɔrɔ a bɛ Batɔma minɛ ka t'o lajɔ ko ci i tɛ den wolo minnu den wololen don i kɛlen don k'olu tɔɔrɔ o denw nɔfɛ i b'a dɔn ni muso ye subaga de ye n tɛ nin ko kelen kulɛnɛ la dɛ Gafu e kɔni ta bɛ k'i tilen ko fɔ Lala ɲɛna ten tɔ n ye n tilen k'a fɔ a ye kɛ o ye kojugu de ya Gafu kɔni ma ca ne e yɛrɛ bɛ den ko in bɛɛ kalama sokɔnɔna in na yan nɔ den kelen bɛ ne bolo a tɛ n'o fana faga k'o di ne ma dɛ Gafu denkɛlen ko tɛ ko e ba kalama tigitigi ko bɛngale ye ne ma minɛ kɛlɛ bɛngale kan ka ne furu de fɛn min yɛrɛ ko tɛ ka sigi sen a yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko an bɛ ɲɔgɔn bolo a minɛ o ta tɛ bɔ sisi tɛ minɛ ni e tila ka o kɔrɔmuso fana dɔgɔya o tɛna fɛɛrɛ dɔ ka ko tɔ la Gafu ne kɔni ma ca ne i n'a sɔrɔ furu t'a sɛbɛn ma de sinon ni n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ne ye n ta de fɔ ko ne y'a ma ca ne n'a ma diya i ni bɛ se ka min kɛ i t'o kɛ a ka ne ma ca ne dɔgɔnin bɛngale o kuma minɛ muso Zara kɔrɔmuso Lala ne m'o faamu gafu bɛna a da ko i la a den nɔfɛ ne kɔni ko ani gafu ninnu bɛɛ bɛna kɛ mɔgɔ kelen a ti mɛn ne de bɔra n ko n bɛ denmisɛnnin ci ta ɲini n taara ka taa n bɛnna ni a ka Batɔma de a denmusonin Batɔma n yɛrɛ kun ɲinɛna a tɔgɔ ko fo n y'a ɲininka a tɔgɔ la a y'a tɔgɔ fɔ ye Batɔma n ko a ma ko a ka ɲama a ka safinɛ de sa butigi la ka na diyan jɔ y'a sɔrɔ ale y'a ci denmisɛnninw ka ko de don a ma fɛn fɔ ne ye ne ye wari don denni bolo a ka taa n ka sanni kɛ n ko n bɛ n kɔ segin n bɛ don so kɔnɔ a ye n wele cɛ n bɛ k'i ɲini fo ka n fifa wuli n ka cɛ i bɛ mun na nin walayi n jɔ na appel dɔ la donc i kelen ka ko ɲaga k'i jɔ sanfɛ k'i bɛ appel la o mun ko e cɛ mami ko kɛ e cɛ c'est ça je mami ko la kɛ dugu kan yɛrɛ min kɛra kusɔn na n ka cɛ ne t'o kalama dɛ ko mami kɔnɔma don dɔgɔ cɛ bana fɔ la sa cɛ mami ni mami yɛrɛ bɔra sa ɲɔgɔn kan san ka cɛ i b'a mami cogo min ka cɛ hali n'i ye fiɲɛ dɔ n ka cɛ i b'a dɔn ko mami kɔnɔma don dan ka cɛ mami ko da bila la ni ye mami yɛrɛ a fɔ ne ɲɛna k'a k'a tele fɛ hali mami woro ne ka e bɛna jɔn ne kɔ la mami cɛ i yɛrɛ fɛ sa o bɛ se ka kɛ cogo Bafin i ka nin miiri diɲɛ kuma fosi la gafu mami dɔ fana ma yan a ye miiri diya a ye n tɔɔrɔ gafu ma miir'o la dɛ a fɔ gafu kan ka denko kɛlɛ kɛ den min b'ale bolo furu den de don o mana kɛ cogo cogo furu den tɛ a kɔni wolola o to tan o ɲɔgɔn tɛ dafa tuguni bɛɛ b'o kɛ fo gafu ne ye n ta fɔ bɛngali ɲɛna o min ye ne dɔ ye n y'a fɔ a ɲɛna a ka kuma n'a maminɛmuso ye bari sabu ne bɛ fɛn dɔ la
Nene takara ɲɛfɛ a bɛ na ni bɛnbaliya ye. Fɛn bɛɛ bɔ adamaden kɔnɔ fo sini kan. N y'a faamu. An bɛna fu siri o la. Dumuni ko yɛrɛ bɛ ka dama ne ka dumuni kɛ fɔlɔ. Cɛ ne ka ko ninnu ka cɛ ne ma foyi faamuya ninnu ka cɛ. Cɛ ni ma wuli k'i jɔ mami ko ninnu ka cɛ ma dun mami fa ka ko ma nɔgɔn dɛ. Ni sigilen don wuli k'i jɔ dɛ mami fa ka ko ma nɔgɔn dɛ. Cɛ deli bɛ cɛ manamana fɔra la. Cɛ n tɛ manamanakan fɔ dɛ. Ne kɔnɔmaya ye manamanakan fɔ yan. E yɛrɛ kɔni sara. Manamana fɔ la bila kɔni tɛ mun ye ko ma dogo la. A ma dogo la a ma dogo ne la. Ouais. Mais ma fɔ cogo di? Mami kɔnɔma don. Cɛ mami kɔnɔma don kɔni a bɛ ɲɛfɔ e den de ye. Mais mana togo togo n'a tolila kasa bɛ bɔ. Cɛ. Ouais. A ma tolila kasa bɛ bɔ mais o kɛra cogo cogo kɔni jilaja mami ko ninnu an ka cɛ. Dulubi cɛ n y'a fɔ i ka manamana fɔ la. Ne y'a fɔ n ta tɛ hali bi i b'a fɔ ko n ta ye den. Cɛ a bɛ se ka kɛ cogo di? Non, jama jigin dugu ma tɛ se. An ka manamana fɔli la.